sɔrɔ an ye fɛn caman mɛn a la Fala ye an ye faamuyali caman sɔrɔ a la nka Fala an ye min lakɔlɔsi Ala y'an kisi koba de ma Ala ye jamana in tangaba de d'a kan nin waleya in a ko la tiɲɛ don maaw bɛ k'a fɔ cogoya caman na nka min ye fangadaraki ye a kɔlɔlɔntan tɛ nka nin kun ta tun bɛ sɔn ka juguya ni a caman ye an ma deli ka min ɲɔgɔnna ye an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ sa Ala ka kulu walaw batan don an n'a cɛ Fala ni Ala y'an kisi an k'an jija an ka leçon an k'olu ta kow la ko in yɛrɛ kun bɛ maa min nɔfɛ n'o ye yahudiyaw n'a ka di ye i b'a fɔ ko bani israɛlakaw n'a ka di i b'a fɔ ko juifuw olu ka maa min bɛ faransikaw bolo ni a bɛ baara kɛ u ka wolomasiri tabaw ka gun ka Fala ye n'o ye Yann Vigili ye a Fala ye Yanni n'i ye Yanni mɛn o ti tubabu ye dɛ o kɔni o ɲini arabu kunda maa kofɔlen a minɛli ni sisan cɛ don o don kura de bɛ bɔ a ka ko la maa kofɔlen Mali ɲɛmaaw bɔra ka kunnafoni di kɛ ni Dawudi ye a fa siri k'a ɲɛfɔ Fala ye bi Faransi yɛrɛ a yɛrɛ kumana a ko jɔn ko Ala min ye nin maa in ye olu ka deuxième conseiller don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lasigidenso kɔnɔna na nka Fala ye an ka Dawudu bɔra don min a ye kibaruya o kibaruya di kamalen bugunatigɛ la a bɛɛ lajɛlen lakodɔnna a bɛɛ lajɛlen jɛra wa olu yɛrɛ ye fɛnw fara a kan min b'a ko tɔ sinsin k'a jira k'a fɔ ko Faransi chef de renseignement maa don bi a maa don sini sisan u bɛ ka mun fɔ u ka kunnafonidilaw ye k'u ka taa n'a ko ye dɔɔni dɔɔni ko sabula ko c'est sensible Fala ye n'i bolo bɛ fɛn ɲima da o tɛ tufa dɛ i b'o nɛgɛ de ka se ka o b'o da Fala ye Yann lieutenant colonel do Fala ye wolomasiri taba minnu bɛ faransikaw fɛ yen a bɛ olu ka gun kan bi a b'u ka gun kan sini u yɛrɛ ka kibaruya dilaw bɔra n'a kuma ye bi k'a dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye maaw ka se k'a faamu nka nin cɛ nana a yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan cogo min kunfɛ ko tɛ yen tubabu n'olu bɛ kɛlɛ la i b'i labɛn k'i sigi ale kun nana ko ɲɛbilaw de kɛ ka na baaraw kɛ a b'a fɔ min ma ko repérage k'o fɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Fala ye tɛgɛ dalen maa kofɔlen in kan fɛn wɛrɛ ma kuma dɛ telefɔni min b'a bolo o de kumana baara min n'a y'o kɛ o de kumana wa telefɔni min b'a bolo Fala ye a tɛ komi e ni ne ka telefɔni dɛ ale tɛ tɛmɛ an ka Malitel fɛ a tɛ tɛmɛ an ka Sotelma fɛ a tɛ tɛmɛ an ka Telecel fɛ o de bɛ u bolo yan nin waati in na Faransi kibaruya dilaw ani Faransi ambassade baarakɛlaw u ka kunnafoniw si tɛ tɛmɛ an ka nɛgɛjuru sira minnu b'anw bolo fɛ u ta kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ u bolo u bɛ ka baara kɛ ni a ye Fala ye o min sera ka sɔrɔ n'i ye diɲɛlatigɛ ko k'o dilan i bɛ taa sɔrɔ a kɔkarilan fana bɛ sɔrɔ sabula diɲɛ na ɲɔgɔn bɛlɛnw de bɛ yen ɲɔgɔn lakɔlɔsiw de bɛ yen kabi a na waati Mali chef de renseignement maaw ye maaw bila a kan a ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen a bɛ don hali digiɲɛ wo min kɔnɔ a bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi fo n'a kɛra n'a donna Faransi ka lasigidenso o kɔnɔna na sabula o yamaruya t'an ka maaw bolo ka don o kɔnɔ k'a sɔrɔ n'a sɔrɔ baara kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri tun ye mun ye ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u ka laɲini ye min ye o kun ka se ka sabati k'a sɔrɔ maa m'a ye maa ma bɔ a kalama sabula wolomasiri ta b'a dɔn nka a talen don k'a bila jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara min na a kun kan ka kunnafoniyaw ɲini kunnafoniya minnu n'olu tun bɛ se ka kɛ ka magow ɲɛ maa minnu y'a bilasira ani maa minnu ye baara kɛ a ye maa wele Fala ye fɛn wɛrɛ m'a yira dɛ a yɛrɛ ka telefɔni de y'a bɛɛ lajɛlen yira k'a bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen yira waleya in kɛlen i y'a ye k'a fɔ min ye Faransi kunnafonidilaw ye olu de kɔnna ka kuma caya u ye fɛn bɛɛ fɔ nin kamalen minɛli ko dun daminɛna ale de la wa min ye maa kofɔlen ye fana Fala ye n'o ye Yann Vigili ye a tun b'a fɛ ka min kɛ n'o yɛrɛ kun ka jugu kosɛbɛ
n'o tun bɛna ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ o ye ka an ka wolomasiri tabaw ɲɛmaabaw k'olu kɔ don ɲɔgɔn ma karisa ye karisa ka maa ye o minɛna fujinɛ ka wuli balaw ka wuli tasuma ka wuli an yɛrɛ dama fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ka kɛ an ka ɲagami ɲɛ foyi kana sɔrɔ ko foyi la an ka jamana kɔnɔ ko in kɛkun tun ye nin ye bi Falaye an donna wocɛ dɔw kɔnɔ an ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ faransikaw ka kunnafoni gafew la an ye jateminɛ dɔw kɛ a yira k'a fɔ maa in yɛrɛ tɛ maa gansan ye han a ma ta kunfɛ ten k'a bila ka na yan dɛ a tɛmɛsira a ka baara kɛcogo ani majigi min ni fɛn min bɛ a la sabula n'i y'a ye k'a lajɛ ka ɲɛ Falaye an lamɛnbagaw ka hakɛ to a bɛ n'a fɔ gɔmɔlɛ n'i y'a ye cogo dɔ la i b'a ye sawura bɛɛ lajɛlen fo faransika sawura nin bɛɛ lajɛlen ye kimɛliw ni jateminɛw ye nka a yɛrɛ ye wulikajɔ yɛrɛ kɛ kunba min kama o de kun ye sa Mali yɛrɛ wolomasiri tabaw o ni gouvernement maaw minnu bɛ baara kɛ faso hukumu kɔnɔna na olu ka dangari ɲɔgɔn na foyi kana se ka ɲɛ sɔrɔ tile 3 fo ka taa se 4 ma Falaye u y'u ka kunnafonidilaw bila u ka kibaruya di fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɔn nin cɛ yɛrɛ ka minɛli ye nka waleya min kɛlen filɛ nin Mali la nin ye Falaye a ɲɔgɔnna delila ka kɛ sabula n t'a dɔn ni hakili b'a la kabini kamalen minɛliko kuma fɔra mun kɔnna k'a fɔ dɔw ko Irisi don fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra a la fo kɔsa in na Faransi yɛrɛ bɔra ko k'a bila joona k'olu ka baarakɛla don nka sisan bi tile yɛrɛ kɔnɔ Falaye u yɛrɛ ka kunnafonidilaw de bɔra k'a jira k'a fɔ k'u ka service de renseignement baarakɛla don han sɔrɔdasi don wa a ka baara ye min ye fana o ye avion mécanicien de ye a b'o ɲɛdɔn Faransi siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye o i bɛ ye 4 de minɛ u la san 2023 u kun banna pewu ka jɔ a kɔrɔ nka kɔ kan u tilara ka Maroc bila ko ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye u ka maa minnu bɛ yen olu bɛ se ka bila cogo min anw kɔni min filɛ an bolo nin ye Falaye an ka ɲɛmaaw kabini communiqué fɔlɔ bɔra a la u ma fɛn fɔ maa ye u bɛ baara la sabula sɛgɛsɛgɛli tɔ ma ban hali bi n'i ye nin faransika in ye a ye kalan kɛ école militaire la n'o ye armée de l'air ye san 1998 san a tilalen kɔ o la Falaye a kɛra lieutenant ye san 2001 min ye lieutenant sous lieutenant ye a bɔra o la ka kɛ lieutenant ye san 2003 capitaine san 2009 ka kɛ commandant ye san 2015 lieutenant colonel san 2016 min ye san 2020 ye faransikaw yɛrɛ ye jɔnjɔn d'a ma n'o y'u ka chevalier de mérite national ye san 27 a y'o de kɛ renseignement baara la a tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'o tɛ sɛgɛsɛgɛli jandaw kɔlɔsiliw min ye baara minnu ye ka se k'olu sigi sen kan u y'a bila ka na Mali la mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kibaruyaw ɲini a ka baaraw kɛ nka n'i y'a ta ko a bɔkolo la kɛnɛma fiyewu k'a nakun yɛrɛ ye min ye Falaye a b'a fɔ min ma ko officiellement jɔn joona u y'a bila ka na kun min na o ye deuxième secrétaire ye u ka lasigidenso kɔnɔna n'o ye ka ambassade ye nka baara min tun b'a bolo o ye Mali ka kibaruyaw ɲini ka kibaruyaw sɔrɔ ka ɲɛbila baaraw sigi sen kan wa an lamini jamanaw Falaye maaw tun bɛ u bolo olu bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ in kɔni tun bɛ daminɛ don min o tun ye utukalo tɛmɛnen ni utukalo in tile 15 jamanakuntigi ka mɔbili u tun b'a daminɛ o la o bɔtɔ Kati k'i kunda Bamako kan an ye kunnafoni fɔlɔ minnu sɔrɔ o ye nin ye Falaye Faransi yɛrɛ bɛ k'a tɔ danganamaya i b'a dɔn k'a fɔ olu ka kunnafonidilaw n'an ta tɛ kelen ye anw bɛ fɛn fɛn to dogo la o t'olu fɛ yen wa u yɛrɛ bɛna bɔ n'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen k'a bara ci pewu nka nin waati in na an ye fɛn 2 mɛn Falaye an y'a mɛn fana an y'a la a sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da dɔw kisɛ kan o ye k'a fɔ Faransi bɛ ka jamana ɲini bi jamana min bɛ sɔn ka kuma ni Asimi bɛ jamana min ɲɛmaa ka telefɔni ta u bɛna o jamana u bɛ k'o ɲini u bɛ ka maa fana ɲini diɲɛ kɔnɔ bi maa min bɛ yen ni o tigi lamɛnnen don AES jamanaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɛ ka tɛmɛ ni Niger jamanakuntigi ye ko sabula n'i ye Asimi ninnu 3 ta ale de fana ka kɔrɔ jala la wa ale ka fɛn caman ɲɛdɔnnen don Faransi bɛ ka nin bɛɛ de sɛgɛsɛgɛ bi k'a lajɛ u bɛna se cogo min na ka se ka Mali ka kumaɲɔgɔnya don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ Falaye maa caman y'a yira k'a kumaɲɔgɔnya tɛmɛna da o da la Mali bɛ bolo min ka bi sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ sen na ɲinini minnu bɛ sen na maa minnu kan ka kofɔ don nataw kɔnɔna na ni gouvernement kan ka communiqué filanan min kɛ Falaye ko Mali ko k'a bɛ taa n'a ye sariya sira fɛ dɛ nka an m'o sɔrɔ officiellement fɔlɔ
ka kamalen jɔ k'a kiiri i n'a fɔ Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw kɛra cogo min a taa n'a bila o na dɔn o kɔfɛ sabula o sɛbɛn de bɛ to Mali bolo o de bɛ k'a ka seere diɲɛ ɲɛ kɔnɔ yaasa ka se ka baara kɛ n'a ye don nataw la an ma sɔn k'an da don kuma in na k'a sama sama kuma bɛɛ fala ye sabula daluyaw bɛ daluyaw la ko bɛ ko la a sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na kuma tɛ an ka jamana kɔnɔ yan bi waleya in kɛli ni sisan cɛ n'i ye maliyɛn caman lamɛn u t'a fɛ fiyewu fɛn dɔ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ fala ye kun jumɛn na an ka jamana a ma basigi o ye kelen ye an ka jamana an bɛ k'an yɛrɛ ɲini ka bɔ kow dɔw la bi maliyɛn fanba ka laɲini ye mun ye n ka bɔ ka se ka taa n ka baarakɛyɔrɔ ka n ka dayirimɛ sɔrɔ ka segin ka na n ka so n'i ma fɛn sɔrɔ fɛn ka na n sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na maa caman bolo nin kun bɛna na ni ko wɛrɛ ye ko min kun tɛna ni lafiya nka fala ye ko in kun labɛnnen don cogo min na bɛɛ tun bɛ maa tun bɛ fanga masurunna maa tun bɛ fanga baara la maa bɛ yen ko u sɔmi kunnen don la a bɛɛ tɔgɔ tun bɛ cɛ bolo lisi la baara kun kan ka kɛ cogo min na an b'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna n sen tɛ basa kɛlɛ la o y'a dan ne ntɛnɛn na dɛ n'o tɛ fɛn caman bɛ ko in na an tɛna na olu bɛɛ fɔ bi ɲɛmaaw an b'o to u ma u yɛrɛ na bɔ nka faransikaw ka kunnafonidilaw sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ ani u yɛrɛ ka kuma fɔcogo u yɛrɛ y'a dɔn bi ko jɔn ko ala min ye maa kofɔlen ye olu ka maa don fala ye o ye kibaruya ye fɔlɔ a bɔra diplomate ko kuma na sisan a kɛra DGC maa ye n'o ye renseignement maa ye sabanan ye mun ye o ye u bɛ maa ɲini na bi maa min jɔn n'o bɛ sɔn ka Asimi b'a ka telefɔni ta wa min ye fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan yaasa cogo sugu bɛɛ la ni maa kofɔlen a bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na sabula olu bolo Israël ka don nka fala ye fɛɛrɛ dɔw tun b'u bolo kamalen yɛrɛ ni minɛn dɔw bɛ ɲɔgɔn na an ka maaw ye olu minɛnw bɛɛ bɔ a la a tɛ se ka communiquer n'u ye tuguni u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'olu bɛɛ faga k'u bɔ baara la pewu wa hali bi u yɛrɛ t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min na an ka mɔgɔw bolo a minɛnen don yɔrɔ kelen min na bi o ye ko ye an bɛ se ka minnu fɔ mɔgɔw ɲɛna yanni gouvernement ka bɔ n'a ka communiqué filanan ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka kɛ ni coup d'état a ko tɔ baaraw bɛ ka kɛ cogo min Faransi bɛ labɛn min na an ka jamana bɛ labɛn min na ko minnu bɛ ka bɔ a kɔnɔ ani a degun n'a kɔlɔlɔ tun bɛna kɛ min ye ani maliyɛnw ka miirina ye min ye o de ye nin ye su in na k'a fɔ mɔgɔw ye